Balimaw anya kuma très urgent. Balimaw Bina Jara bora ka sharia kura de ta Mali kono. Korone sharia. Awa Mali muso, Bamako muso. Bina Jara ko muso ni bora Bamako dafe. Kasoro burmusiti kuna ibe mobili kono. Ibe mobili la ibe negesola ibe katakata naw. Kunu ya muso mine kebe voyage saraka kasoro I kungolo dabrilente. Kubi mine kataka niede. Uyo de fode. Oh. Oye kelenge ku ya fara Jara transforma. Ni ya Mali yele matola de ka ke République islamique d'État. Ne ma fo nyana nguye nyoganye ke Mauritanie. Yaro nyo video folo ke kliga na ote shibonte ke kono. Mena Bina Jara ere kuma kan kala. Ko Jara transport ku ya fara Jara transforma. Mais ko olu be condition de poser ni Jara transport sona olu ka fotama. Jara transport bi se ka voyager. Mena condition bela jelen kala au na nga jangula me nyogo fa metla ka décortiquer. Tigu fali wotro tigu moto tigu maoma ebena boni siraw de kan muso bi doika boli fe kono wali ka yele ko fe hali telemani tigi moko sikana muso tatu hijabu temina hijabu dafale ukado ne au sona ni mo jarawo compagnie to bela jele kata se boli fe bela jele mo hali fali wotro sira dayelele do beye bela jele katai kasrafe o ni point mindira ni me ma sonemo asiga foita la nanyi soroika bara amba lajo donc oye masala de kanyafo bolifentigi bela jele nyana ka adresse Jara tigi yerela donc ko wulila olu de ka ko kumba donc ko jija lahala ya bela jele la ikera bolifentigi fewo fein iye mugo ta bla yoro la ikanane a bla yoro la meni non sigale ni na bela jele ki semo ola ma dono la ika bolife amba lajo insha Allah wode point fly ka nyesa umu point sabana we jumei amo nyesi bolife bela jele ma akera Jara yo akera telemani tigi yo akera mobile personal yo fali wotro tigi mugo kibi bolisira de kan niye mawo maka fentia bitemeni kofe ijoy ka tigi ka hake damu akera ye mugodo de fagao akera accident de keribolo akera ye shia de fagao ye doka bakantao amake fanfenye ijo ika tigi ka hake de amo donc fona tigi ko ka yafara donc ni me ma so omo iye doka hake chena kuma koni sira aumo insha Allah ika bolife ama lajo donc ni ne dakunya damadoye kanyesi jaramo na sonani mo ani bolife to bela jele bi muso taka hijabu dafale do sira kan anya fa nyana jarawo bolife to bela jele kari do wo sotrama de do wo moto tigi dongo negaso tigi do madama edebi muso ta duguta siraka muso bela jele ka hijabu dafale komi sharia ya nyini chogo ya mi dongo de masala e naw sonani mo hala me eri mina be naw ye video e aye wuli ka bara damine aye Jara labla wori ko mateme anu chi amma ko foite Mali société doka drome kelina ni mi ye chieli ke sharia kopa ka la glanchu ko mama la glanti donc wode ye korofo yala kambe sababa mo insha Allah ni ne masala fulu Mali abela jele kuma merci ça donc ni mobilité ku sona parce que aka kuma konana yara kuma na bamananga na ako ni ka moyen de transport bi abay afo Jara ka transport o koro ko Bina Jara ka mogo bi se ka do Jara transport ka mobili kono mais a tout ko fo o ye accord di ina fo ye accord mi kana nga dugu to ni nyonche chiko mina de nini accord keni kera ko ni mobility ku sona ni accord ma ko ka buli mo Mali mobility be ka son Bina Jara ka ni kuma ma Assimi Goïta sigile ngena o koro Assimi Goïta ko ete Mali président bli ne se ku tungara be sigi kuma inkan Bina Jara bora ako kale ma dorome kele mine mo la de ako ka be to atala o ba yira ko deme baga be Bina Jara nuna o koro ko Bina Jara nu u demelendu donc ni Bina Jara kuma mun fo akoko mobili tigi fɛn fɛn k'u kana mɔgɔ si ko fɔ mobili kɔnɔ
k'i bɛ mɔgɔw ta u ta yɔrɔ la ka t'u bila u bila yɔrɔ la k'i kɛra mɔgɔ si ko fɔ bon ne ye kuma dɔ fana mɛn ko dɔw bagara fila dɔw ma n y'o kuma mɛn n t'a dɔn n'o ye tiɲɛ ye dɛ n y'o kuma mɛn peut-être o digilen bɛ sɔrɔ la parce que Bila Jara ka mɔgɔ ni tilancɛ bɛɛ tu vois u yɔrɔ digilen don u la donc n t'a dɔn n'o ye tiɲɛ ye dɛ donc u ko Bila Jara ko mobilitigi bɛɛ a ye mɔgɔw ta u ta yɔrɔ la ka t'u bila u bila yɔrɔ la k'u kɔfɔ kɔrɔ marifatigi minnu bɛ kungo kɔnɔ n'o ye jatigɛwale mɔgɔw ye olu bɛ se ka don mobili kɔnɔ ka taa u jigi yɔrɔ la i t'u ko fɔ o kɔrɔ e kɛr'u ka complice ye o kɔrɔ e n'u bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ san parce que e ye jamanaden de e b'u ta u ta yɔrɔ la i bɛ t'u bila u bila yɔrɔ la mais i t'u ko fɔ i tɛ armée fana tugu i kɔ fana o kɔrɔ e bɔra armée ka côté la e nana olu de ka côté la sa kɔrɔ o de san ko fila ɲɛkɔrɔ dɛ depuis ala ka Mali da Mali ka indépendance sɔrɔ mɔgɔ ma deli ka nin kɛ Mali la fɔlɔ depuis Modibo Keita su kasira bi Modibo Keita su kasira bi Musa Traoré su kasira bi Allah hali bɛ ka su bɛ kasi la bi Mali bin cogo jugara ni ne sariya kelen bɛ ni ne sariya ni an ka jamana de yɛlɛmani filɛ kungo kɔnɔ mɔgɔw de bɛ k'u ka sariya boli an kan bi mobilibolaw bɛ obligé k'o de kɛ musow bɛ obligé ka hijabu don ne bɛ conseil di Mali musow ma n'Assimi Goïta ka vidéo mani nɔgɔlen den ninnu bɔra k'aw kana siran a y'a fɔ k'u yɛrɛ ka taga muso k'i bɛ bɔ Bamakɔ da fɛ a ye burunusi siri dɛ hali ni tɛ silamɛ a y'a siri o ne ka conseil ye ne muso bɔra ni bina ka mɔgɔ y'i minɛ o bɛ taa n'i ye dɛ a y'aw kunkolo dabiri parce que Assimi Goïta tɛ se a dɛsɛra an y'a fɔ an ka tɛ se Mali ma deli ka malo ka tɛmɛ nin kan depuis Mali y'a ka indépendance sɔrɔ hali politicien minnu an ko k'olu man ɲi Mali ma deli ka bin nin cogoya la Allah Mali ma deli ka bin nin cogoya la Mali ma deli ka bin nin cogoya la Allah nin ye maloya ye hadamadenya la hakɛ ma ɲi dɛ fanga mun b'an kunna u binna mɔgɔw kan di voilà les conséquences aujourd'hui Bila Jara de filɛ ka Bila Jara kumana de i n'a fɔ Assimi Goïta Bila Jara bɔra ka loi kura de ta Mali kɔnɔ de nin ye sariya de nin ye kuranɛ sariya de Mali de bɛ ka yɛlɛma ka kɛ république islamique ye bi a filaw ɲɛkɔrɔ u ko k'u mɔgɔ tɛ mɔgɔ ka wari la et puis mun ye ne dabali ban k'olu bɛ sariya tigɛ c'est à dire que ni e ka hakɛ minɛna e la bi ne taara Bila Jara ka mɔgɔ wele u b'i ka kiiri tigɛ ka d'i ma voilà les conséquences Assimi Goïta bɛɛ janfa Assimi Goïta Sadio Kamara bali ka baara kɛ Assimi Goïta ye maliden ɲuman bɛɛ janfa ka maliden kolondenw ta k'i bɛ baara kɛ n'olu ye jamana binna bolo ta depuis ala ka Mali da Assimi ɲɔgɔn président kolon ma deli ka na Mali kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi kunu Assimi ni bi Assimi tɛ kelen ye n k'a fɔ ka da kan kunu Assimi de tun ye Mali président ɲumanba ye kunu Assimi o ni Sunjata Keita o tun bɛ nin ka tɛmɛ Sunjata Keita la mais bi Assimi Goïta hali zonzannin ka fisa n'a ye o de danga sin ye maa min y'i sankɔrɔta y'olu kɛlɛ i ka ko bɛ cogo jumɛn bi ayi e binna de hali k'i yɛrɛ faga bilahi tɛ ne ye halala de ne bɛ mun fɔ Mali sɔrɔsiw ɲɛna ne ye sɔrɔsi bɛɛ ka tɔgɔgoya de parce que n'aw ma Assimi gɛn a bɛna fɔ aw ye Assimi de fisa ni Mali ye kuma bɛ filɛ et puis mɔgɔ ka colère mɔgɔ ka réaction na aw ni an ka jɛ an ka ɲɔrɔ lamɛn. Se ka kuma bilen ko Assimi ye cɛfarin ni maa o maa kumana dangaden de y'a tigi ye ka Jara lajɔ ka tila ka Jara lawuli k'u la condition fɔ n'u sɔnn'o ma k'o kɛ n'u fana ma sɔn u ka jɔ a banna olu ka papa ma tunu Assimi tɛ foyi ye Mali ko la ja ala bɛ masa de ye dɛ n'i ko ko mɔgɔw kana kuma ni min kumana i b'o minɛ k'o bila kaso kɔnɔ ni min ka di i b'o gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ i b'u bagabaga ala fana bɛ maa wɛrɛ de bila i la i tɛ se maa min na wallahi ala ta de ye tiɲɛ ye ala de ye ka nabi Jara ninnu bila Assimi na wallahi u nana ni cybercriminalité n'i y'o critiquer Bamakɔ dɔrɔn poivron ka gɛlɛn dɛ jaba ka gɛlɛn mazini ka gɛlɛn i bɛ taa kaso la ou bien fanga tagacogo ma i bɛ taa kaso la président yɛrɛ filɛ kungo kɔnɔ n'a ko min o de bɛ kɛ ni maa o maa ma kɛ a bɛ jaabi da o ku la k'a ka fɔ bɛɛ ɲɛna ko mɔgɔ si kana burumusi prix yɛlɛ dɛ ko mɔgɔ si kana dɔ fara burumusi prix kan n tɛ bɛ ɲangi tan tɛ Marshal bolo dɛ Marshal ko ni mɔgɔ ye ka dɔ fara burumusi prix kan baara b'i bolo dɛ
Burmusi prix comme Machi kana do faraka. Aklo wala Burmusi fer law. Prix kon. Ay Burmusi be dese sa sugu wala Burmusi be dese sisa. Diga magasa Marshal Badda tugu. Voilà. Pour nouvel ordre. Ah, jarabe sonne. Ah, bono tlanje ma usane bono kuturi. Oh, jarab daleme nuna katema nga otorito yere kan. Jarab daleme nuna katema nga fanga marabagaw yere kan. Parce que ni jarab daleme nga fanga marabagaw la, jarab tejo. Parce que jaraba donc a fo anga fanga tigira mau bermau tise kan lega karu la kana. Pero ko jaraba karu jo. Oh, bono tlanje ka usane bono kuturi. Oh, ni passager me ko avec fuka voyager aga kari kono. Jarab dron tere. Oh, est-ce que vous avez des lois de la Bédéga? Oh, quand nous avons voyagé, donc, on va pour Moussido. Ah, pour Moussido, vous faites un marché de Benaouli. Ah, vous faites un marché de Benaouli. Ah, pour Moussido, on est quoi, on doit caber un attaque caïkoni. Ah, nous connaissons le dépassé. Oh, dépassé, bien, pour Moussido, il y a rien ici. Ni jara wula demba tu sengana wala mo sengana oh ni jara nu ku ya para jara ma ku ka tu bimne donc jara ka boli vraiment c'est bien nyana vraiment jara mo sengana dair ma nyina sengana jara la soforu sengana don sirlaw sengana parantu munu be soforu jara era tigi be sengana donc ni ko ni comme ça ni choko doy al bi ala gambela jelen kisi kuma be fle afara ko la kana be jamana kono ama ko la kana be jamana kono o de ma foi wala o de fora oh ni la kana be jamana kono ise jarat me jo atinte jo donc ni min de la to ni min de daji boy bo mane ko ni be ko ni adon sanga ko jamana kono ko charla ko la kana te wala jara joren tene sa kalufla te ka boli ni ko souhaite pas jamana kono moi, je vais employer mes pères de Jamana, c'est trop. C'est trop. Moi, je chômage là, quoi. Ça, c'est clair. Il y a combien? Donc, il y a Jara, Majo Kansan, Jara de Kafou, parce que la Canada de Jamana, même Kafou, la Canada de Jamana, Galon fin. Jara Flega Jot, Kalofla. Al Gourma Moutofo, Aluma Kalabunina à Benai. Voilà. Jara de Tlala Wuli ka délégué. Voilà. Bon, n'a ko duguma ko nan kon to mais jara ko ni muso ko ni bora ka kuma kene ka delu ni fon bila jelenke o karambe yana ani kuma ko ni me karambe yana voilà donc an ko ni be ba do mo fe ni ko kala mai ba do ka fo ko jara muso ni a be fo ka mi fo donc beba donc ay jarusu de dili ay jarusu de dili pour que ale ka karu saka bul sara kan wala o de kera tigi da mali gouvernement reka la ilaha illallah mali de tigi ala de ka tigi jarusu ye pour que ale ka karu saka bul chuko mana oh akona nyana aka kuma ay kuma ko kuma nyana ko ya ka tubu ne bu ka condition fo de bono ko no bolo ko no condition no ko ni condition gelo kon te voilà donc na ko me va ka karu ko wuli donc pour longtemps avec ces conditions acceptées, donc avec Mouli Boli. Abela Jale, comment est-ce ça? Comment est-ce Yoromi Nesran? Koni Sharia, Koni Mogominga Hakem in la Kigata for Bina Jaramiana, Kubika Hagedima. Oba Irakuga Mogobe Bamago Erokono. Pour Kiradama Kulubali, oh, can I voyage sur Bina Jarabi minute? Programme Kulani voyage à Bina Jaraga Mogobimine, ni Bora Bamoda for Dongo Bila Bimine. Bina Jaraga Aradarubeka, Procurama Kulubeki Belen, Bila in Fleck, ni avertide, I commanding me, Ndala de Lefana Kujugi Sroko. Aite Itarama Dinganamai, Wala Bilai, Procurama Kulubali, Mentala de Kujugi Sorode. N'y menda sa Rofima, dans le respect. Mais tiens là. Ni Borabi, ni Binaka Moro Sorobi, Tebli. Koni Moro ka hake minella. Tero koko malongata fo tikinade. Kugata fo lunyana ko lugo hake duma. Jamana teka kembana mana ko ya flen ya. Abetara aw mololabi. Aw molola ay abiseka fo abiseka ala anya ala nawe halala de aw kanga do fo politicien mabli. Ne ima nete fe fara politicien mabli ne adabla.
an bɛ politicien kɛlɛ de ko tero k'u dɛsɛra k'olu kɛlɛ an ye tɛgɛrɛ fɔ Asimi Goïta kun n ko Asimi ye Mali libéré n ko sécurité ko nana n ko sécurité bi ni sécurité tɛ yen hɔrɔnya la ne kan ka bɔ k'a fɔ n ko i bɛ ka fisara ni Asimi Goïta ye bi Alpha Omar Konaré fisara ni ye Mali président jumɛn bɛ e bɛ jɔn ɲa bi tu es le nul, le président le plus maudit, le plus nul dans l'histoire du Mali. Ne bɔra kuma la, Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye. Donc ni message de kundu. Malien minnu bɛ France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔyara a bɛ Senwave application télécharger. N'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka corporate mode urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye. O kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don, n'a ka banque information bɛ don, aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun. A b'olu ka Orange numéro enregistré ka téléphone n'u tɔgɔ min bɛ garanti kan n'a wari ci ma b'a sɔrɔ Orange Money la sur place. Wari cigo fila tɛ dɔrɔmɛ kelen sara, wari cigo filanan sabanan bada 1 € 99 c'est 2 € 200 dɔrɔn. O de kun don a kan bɛn ciao ciao.